Wagati na an kɔni kɛlen don ka Mali ka fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ, ni o ye Musa Mara, danse kɛnɛ kɔnɔna la. Musa Mara, an ka foli b'i ye. An bɛ an lamɛnbagaw n'an lajɛbagaw bɛɛ fo VOA la. An bɛ yɛrɛ fɔ, Modibo. O diyara an ye. Mali gouvernement ye décision ta ko jamana ka kalata minnu kan ka kɛ, ko a yɛlɛma dɔɔni donna a la. E ye politiki mɔgɔ, i kɛra Mali ka premier ministre kɔrɔ, e hakilila ye mun de ye nin ko la? Fɔlɔ ye min ye, a ma bali an na, bawo nin ye dɔgɔkun damadɔ ye an sigilen bɛ n'a ye, a kumaw bɛ sen na dɔɔni dɔɔni. A filanan ye min ye, a fɔra bi don in de na, donc an bɛ se ka kuma dɔw fɔ a ka teliya teliya la, mais anw yɛrɛ mako bɛ ka ko ninnu lajɛ ji ɲɛma jɔlen na fɔlɔ, yanni an ka kuma caman caman fɔ. An bɛ min fɔ dɔrɔn, komi minisiri yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na, don n'a nata ninnu na, sigikafɔ ka kɛ gouvernement ni parti politique ni ɲɔgɔn cɛ, parce que n'i ko kalata, o ye parti politique ka baara, o ye politique mɔgɔw ka baara ye, ka bɛnkanw kɛ. N'a ma ɲa, an bɛ kalata bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila ka taa kɔfɛ. Baara jumɛn ni baara jumɛn bɛ se ka kɛ joona pour que k'a bilali ka taa kɔfɛ, gouvernement yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na, a kana kɛ ko jan ye tuguni, a kana kɛ tuma jan ye tuguni. Donc ni sigikafɔw kɔrɔ la, ne dalen dɔ la, bɛnkanw bɛ se ka kɛ. I ka kuma daminɛ la, i ko ko a ma bali la. Mun na a ma bali la? A ma bali an na, bawo nin y'a kalo 2 ye gouvernement ye parti politikiw wele k'u ɲininka ko kalata min bɛ nalen, est ce que olu bolo a bɛ se ka kɛ, a tɛ se ka kɛ, a kan ka bila ka taa kɔfɛ, a tɛ se ka bila ka taa kɔfɛ? Ɔ, ni gouvernement yɛrɛ y'o ɲininkali kɛ, a bɛ komi ko dɔ bɛ sen na. An y'a faamuya ten. Nka parti politikiw ye lajɛ jaabi min di, o ye député sigi tɛna se ka kɛ, maire sigi ma se ka kɛ, an k'an banba président sigi kan. N'i y'a faamu, gouvernement bɛ taa la o sira fɛ, bawo u y'o o décision ta k'a fɔ ko kalafili kalata kɔni bɛ kɛ kelen dɔrɔn de ye transition laban na, n'o ye président sigi ye. U y'o fɔ kuma in kɔnɔ. Filanan ye min ye, partiw ko an k'a lajɛ, a kan ka bila kɛ don min na, an k'an jija k'o don labato. Ɔ, gouvernement y'a yira bi k'a fɔ ko o tɛ se ka labato, ka da gɛlɛya dɔw bɛ yen min bɛ RAVEC baara la, gɛlɛya dɔw bɛ u n'o o kulu ni ɲɔgɔn cɛ. Ani filanan ye min ye, olu kan ka sariya kura dɔw ta, o sariyaw fana ma ta. Donc olu ye hakilinaw ye, hakilina minnu baara bɛ se ka k'a kan. Sariya ta kɔni, CNT kan ka lajɛ kɛ, n'o ye session budgétaire ye, octobre kalo min bɛ nalen ani novembre ni décembre, sariyaw kan ka se ka ta o kɔnɔ. Filanan ye min ye, min ye gɛlɛya ye, samasamali ye u ni kulu ni ɲɔgɔn cɛ, anw kɔni t'o o lahalaw dɔn, mais an b'a bisigi o baara ninnu fana kan ka se ka kɛ joona. O la, hali n'a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka taa kɔfɛ, a man ka tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ kan, ou bien kalo 1 ou bien kalo 2. O ye anw ka faamuyali cogo ye. Mais an ka gouvernement lamɛn, an ka sigi, an bɛɛ bɛ dɔɔnin dɔn kalata baaraw la, puisque an bɛɛ bolo donna la tuma dɔw la ka tɛmɛ san tɛmɛnenw na. N'an y'an hakilinaw fara ɲɔgɔn kan, bɛnkanw bɛ se ka kɛ. An bɛ wagati min na, an ɲɛ b'a la k'a fɔ Mali jamana, wagati min na MINUSMA bɛ kan ka taga, lakanabaliya jamana kɛɲɛka yanfan la, a fanga bɛ kan ka bonya. Kidali kan, olu ma di fɔlɔ. Bi, n'a sɔrɔ e de tun bɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔya la, fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo lakanako la bi? Fɔlɔ ye min ye fɔlɔ, o ye bolonɔ bilala sɛbɛn min na, n'a bɛ fɔ o ma ko accord d'Alger. O sɛbɛn ye min n'a bolonɔ bilala la san 2015, nin y'a san 8 ye, n'a ma waleya kosɛbɛ, fo an ka segin o de ma. Hali n'i ye Mali gouvernement ka kuma lamɛn, tuma bɛɛ gouvernement b'a fɔ k'anw bɛ fɛ ka accord waleya. Ɔ, minnu ye bolonɔ bila la, n'o ye rebelle ye, olu fana ko k'u bɛ fɛ ka accord waleya. Donc halisa, depuis nin tuma in ma se, n'a fɔ a fɔra ko MINUSMA bɛ taa dɔrɔn, anw ye lajɛ laselilakaw lase k'a fɔ an y'an janto, MINUSMA ka tagali a kana se ka kɛ kɛlɛbolo daminɛli ye Mali kɔnɔ. An dun ɲɛ b'o de la nin dɔgɔkun damadɔ tɛmɛnen na. Halisa fɛn dɔ jɛngɛnna, a ma bɔn. An ni rebelles, n'anw de sigira k'a fɔ k'an b'an bolonɔ bila sɛbɛn na ko kɛlɛ man ɲi an ni ɲɔgɔn cɛ, an ka sigi ka fɔ kɛ, an ka sigi ka fɔ kɛ, an ka kɛlɛ in bila kɛrɛfɛ. MINUSMA ka camp ninnu mana labila, Mali sɔrɔdasiw bɛna a kɔnɔ cogoya min na, u ni rebelles bɛna jɛ ka baara kɛ cogoya min na, sigikafɔ bɛ se ka solution sɔrɔ nin bɛɛ la. Mais a ka kɛ accord hukumu kɔnɔ, wa ka accord waleya fɛnɛ, min na kɔrɔnfɛla bɛ se ka basigi au moins rébellion sira kan, parce que kɛlɛ bɛ rébellion na, mais kɛlɛ bɛ terrorisme fɛnɛ sira kan. Donc an kana kɛlɛbolow caya. Ne bolo, o ka ɲi an ma, surtout tuma min na kuranko gɛlɛyaw bɛ jamana kɔnɔ, jiko gɛlɛyaw bɛ yen, engrais, n'o ye nɔgɔko gɛlɛyaw ye, gɛlɛyaw ka ca, gɛlɛyaw ka ca. N'an ye gɛlɛyaw fara fara ɲɔgɔn kan, tuma dɔw la a bɛ sɔn ka girinya an ma dɔɔni. An y'o laseli kɛ ka se gouvernement ma, mais ne bɛ segin k'o kelen de fɔ. Hali n'an ye kɛlɛ daminɛ bi, a laban ye sigikafɔ ye, parce que diɲɛ kɛlɛ o kɛlɛ, mɔgɔw ka kɛlɛ o kɛlɛ, a laban ye sigikafɔ ye. Ɔ, yanni an k'a to joliw ka bɔn, maaw ka bɔnɛ u ni na, kow ka tiɲɛ, fɛnw ka tiɲɛ, ka tila ka taa sigikafɔ kɛ kɔfɛ, an t'a lajɛ k'a daminɛ ni sigikafɔ ye. O kɔni y'anw hakilinata ye. Mais an y'a ye fɛnɛ k'a fɔ mun ye marifatigi jɛkulu ye, u ye weleweleda kɛ k'a fɔ u bɛ labɛn na kɛlɛ kama ka wagati min na. N t'a dɔn n'i y'a kuma mɛn. E bɛ mun de fɛnɛ fɔ olu ɲɛna wagati min fɛnɛ na Mali jamana bɛ weleweleda la k'a f'u ɲɛna k'u kana bɛnkan fɛnɛ kɔnɔna la? Ni hakilina fila bɛ se ka kɛ kelen ye cogo di? Hakilina fila bɛ se ka kelen ye, parce que hali minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ labɛnni na, n'i y'u ka kumaw lamɛn, u b'a fɔ ko anw bɛ kɛlɛ labɛnni na bawo cogoya wɛrɛ t'an bolo k'a kɛ, sinon bɛn de ka di an ye. Gouvernement b'o de fɔ kuma kɔnɔna. Donc ni bɛn de ka di an ye, halisa an ka bɛn ɲini. Ni bɛn de ka di an ye, an ka bɛn ɲini. Rebelles fana, an bɛ welewelemada bila ka se olu fana ma. U ye maliyɛn de ye, u ka maliyɛnya in kama, jamana in, an b'a jɔ ɲɔgɔn fɛ. Jamana in tɛ tila. Donc ni jamana in tɛ tila, wajibi de don f'an an bɛɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ. Donc an ka jamana in basigi, an k'a jɔ ɲɔgɔn fɛ. Donc n bɛ kuma gouvernement fɛ, n bɛ kuma rebelles fɛ: halisa a ye jamana ka nafa ani jamana kɔnɔdenw ka lakana, a y'o bila aw yɛrɛbakun ka dusu ani aw yɛrɛbakun ka sebaaya ɲini ni kɛlɛbolo sira kan. An b'o de ɲini k'a lase u ma halisa.